Balima Anyokma, très urgent. Balima billet samedi 18 avril 2026. Aywa, Ambalmacha Fomba, Aboka Sirgi Fomba, honorable Aboka Sirgi Fomba Bora, ako, ko Amiru Doumbia, ko o Bora, ko ka débat minge, ko Bora ka fin de Doria. Abdou Niang ni comment on appelle là, débat qu'elle a donné, ko Bora ko Doradi. Nous sar, voilà, nous sar, ko Doradi. Et puis, quand débat kumbanga parce que parti politique ou tira. Ou bien la campagne de dénigrement de quai, Amirou Doumbia contrôle là. Kaki il n'a pas Amirou Doumbia avec armée, avec une armée dénigrée, avec qui profite na, qu'avec régime déstabilisé, qu'au débat manga parce que quand transition de là. Malé on mène au bof il la peu. Moun nanani débat. Abdou Niang ni Boubou Mabel Diawara ou est les chamans de Dongo do Bebo ou est parti politique la gauche comme mouvement démocratique moro John de Floyd débat indamné Abdou Niang ane Boubou Mabel ou be antenne na Assimi Goïta de Baga vidéo manou de Bora anta don 26 mars sera dron c'est une date symbolique moro de Sara ko anga liberté anga démocratie soro nere ya keleke nere trike basara la mogo sara fe muna no dati sera al naka soro mogo do moy mali politicien do moy o tien mais politicien do moy o tien mais démocratie yere de moy on galondi donc maintenant c'est ça au 26 mars c'est le ou bora ka robe ke mangani Abdou Niang ni Boubou Mabel ngol de fola dam ne fomba on le fera d'amener où? Est-ce que vous voyez? On le fera, un enfant m'a aidé comme un me follow. On est pour mon débat. À quand patron Moussa Mara? Ou bien mon bé, non, nous bé, Aramadien Fomer. Nous va donc Romangam, Aramadien, Doya, Koué, Kibaï, Katama, Haïba, Kakuma de Fama, Kata, il faut Katama. On chie na autant la ligne quand me permettez ou là il sait qu'à fort son ami kadi mais débat d'abord à qui n'a pas débat d'abord à bon amérom na samali là à fora ko parti politique interdit à fora ko parti politique interdit là pourquoi pour quatre raisons première raison c'est pour que parti ko ere ka lajia malien ou ka aseni deuxième raison c'est pour le devoir de réserve de l'État. Troisième raison, c'est pour l'ordre public de l'État. Quatrième raison, c'est pour que la stabilisation de l'État. Donc, débat, donc, tout le monde a activé les transitions. C'est pour leur permettre, tout le monde a bien en contrôle là, pour qu'on lutte, pour que valeur là, quand on keleni, oui. Alors, j'en ai tout le monde, avec la doctrine de la responsabilité de protéger. Parce que tout le monde est ce ne sont pas des choses à dire au débat. Voilà, que ce ne sont pas des choses à dire au débat. Kasro follow kumbe fode. Transition madame ne bio eklingi. Ani munu ye débat ka olu yere de la ko kuma fo kateme. Ale fomba kele yere o fo at ibe kama kateme. O tien di o. Ça veut akara mogo ke ina fo mogo te dien kala mako. Transition damine ni débat kele kumbe ke. Marche kumeke ni transition contre là parce que au wati jama de kumbe transition ko Assimi Goïta ka commencé ka marche ko interdit comme wote bo aller contre là aga popularité commencera ka bi wati mina ni politicien ko kube marche ka ngumbe yelo madi débat contradictoire kumeke wati mina et M5 mogo ni Assimi nbe ka barake débat contradictoire kumeke télévision soni radio so là an mansi ka débat contradictoire ke muno tseka kebi parce que bête kera awla bi hal ni ko Assimi Goïta ka fugula jengele u ba fo ko kana fo parce que u ba don ni moko kuma dron u ga wobe c'est une façon couire protéger sinon faut le débat kumbeke Abdou Niang nunu na kumbe Abdou Niang kelengele nunu kumbe bo ku da sa ko fo est-ce que kumbe mine Abdou Niang ga var chama de be ou tunde mine ou et puis marche au kara ne bono prévu là oula anga janga ni marche la je folo
marché ke a don an yɛlɛ luma parce que an b'a dɔn bɛɛ bɛ Asimi fɛ nin wagati min na CEDEAO bɛ kan kɛlɛ wagati na Evelyn Jacques de mɔgɔw dɔw labɔ a don an y'a filmer ka yɛlɛ o ma di parce que wagati jama kun bɛ Asimi kɔ o wagati y'a sɔrɔ an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Asimi nun kun tɛ maa si interdit k'i tɛ marché kɛ parce que n'i y'a kɛ jama tɛ bɔ politiciens kun bɛ bɔ n ka politiciens dɔw de la ka taa ko bɛ taa boulevard la mɔgɔ si ma bɔ a wagati la Boubou Mabel nous bɛ bɔra k'olu ka président tɛ Asimi Goïta ye o fana vidéo fila n k'o fana kala c'est pour vous dire que mɔgɔ kun bɛ kuma ka kɔrɔ dɛ kuma kun interdilen tɛ dɛ au contraire an minnu kun bɛ transition dɛmɛ u kun bɛ convocation tigɛ anw de contre la parce que u kun t'an n'u ye débat kɛ cogo cogo an da bɛ su da la an minnu kun bɛ transition dɛmɛ anw de kun menacelen don a wagati kelen na mais bi a kɛra au contraire de parce que fanga bangoyara bɛɛ fanga fɔnɔ maliyɛnw ne b'o prévu yira aw la Boubou Mabel yɛrɛ filɛ nin ye an ka Boubou Mabel yɛrɛ kumakan na mɛn voilà an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lajɛ bɛɛ lajɛlen ka lajɛ an tɛ bɔ ka marché an tɛ gabakuru ta an tɛ foyi ta bɛɛ n'i ka président ya an ka taxi sara an b'a sara an yɛrɛ an b'a sigi fanga na cogoya jumɛn an b'a sigi fanga na bɛɛ y'i yɛrɛ sigi bɛɛ tɛ taa sigi kɛ bɛɛ b'i ta sigi i bɛ ala de siri deli ala ko i si jɔ k'o waati kɔnɔ i bɛna b'o kalama ça c'est un nouveau modèle pour les élections aussi mais est-ce que o bɛna kɛ Mali bɛɛ ɲɛmaa ye ayi minnu bɛ yen olu tɛ Mali bɛɛ ɲɛmaa ye o ayi minnu bɛ transition président de don se de t'i ye marifa b'u bolo n'o tɛ i ma sɔn u ka fanga ma olu bɛ ka jamana mara bi dɛ u bɛ ka jamana mara ni fanga de ye parce que marifa b'u bolo démocratie de ye bɛɛ ka ɲɛmaa ye hali n'i ma sɔn min sɔrɔ o ka ca n'i ye mais ninnu ta marifa de bɛ n bolo n'i ma sɔn n bɛ ko kelen ma sigi ni mun ye a bɛɛ lajɛlen de mɛn sa mais est ce que bi mɔgɔ bɛ se ka nin fɔ nin don y'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ bɛ Asimi kɔ Boubou ninnu kun bɛ ninnu fɔ dɔrɔn an b'a ta ka je ka yɛlɛ di quoi parce que wagati mɔgɔ kun bɛ Asimi fɛ o wagati nin kuma ninnu kun tɛ digi Asimi na parce que maliyɛn bɛɛ kun b'a fɛ Ben le cerveau bɛ Segu Tunkara bɛ Alayi Bokum bɛ Dr Choguel bɛ n'anw de kun kumana maliyɛnw b'anw na bɛn ninnu kun bɛna kuma u kun bɛ marches kɛ Mali kɔnɔ wagati min na Asimi kun b'a ka fanga 12 la Dr Choguel bɛ premier ministre la ali maliyɛnw kun tɛ Asimi critiquer bɛɛ kun bɛ ɲɛsin Choguel de ma ko ni danga wula sɛ ko a bɛ don muru jago la u mangoyara de bi sisan c'est-à-dire que u kɛra mɔgɔ dusumangoni de bi parce que u b'a ka buru de sisira bɛɛ tigɛr'u la mais Boubou Mabel filɛ ka nin kuma min fɔ est ce que nin don Boubou Mabel minɛna Boubou Mabel bɔra ko président fila de bɛ Mali kɔnɔ k'ale ka président de ye politicien ko démocratie de bɛ bɛɛ ɲɛfɛ a bɔra ka démocratie kelen défend c'est-à-dire hali wulu ka fisa ni ninnu ye quoi mais o mɔgɔ kelen bɛ tila k'i sigi bi ko non ko an kana fɛn fɔ fanga ma parce que u b'a dɔn bi u tɛ se ka débat kɛ ni mɔgɔ ye o ye kelen ye filanan fana mun ye tuguni fanga de mangoyara Asimi ka fanga kun tɛ maa si interdit k'i tɛ marché kɛ fɔlɔ la a kun t'a kɛ walayi 2021 2022 2023 fo ka se 2024 ma Asimi kun tɛ maa si interdit k'i tɛ bɔ mɔgɔ kun bɛ Asimi contre n'a kun y'i diya i bɛ se ka marché kɛ foyi t'a la mɔgɔ tɛ bɔ i nɔfɛ o wagati n'u kɛra jama labɔ dɔrɔn an kun bɛ yɛlɛ u ma de o wagati an kun bɛ sigi an bɛ débat contradictoire kɛ mais o wagati y'a sɔrɔ an ka sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la wagati min na an ka opération daminɛ an ka sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ 12 la nka an ni ninnu kun bɛ sigi ka débat kɛ e fɔnba de bɛ sigi bi ko kana kɛ parce que i b'a dɔn ko tiɲɛna de o maliyɛnw kuma bamanankan ye mun ye ko tiɲɛna de donc pour ɲɛ u ka échec bɛ yen sisan u kun bɛ fɛ ka bɔ ni communication de ni mɔgɔ ye nana ni politique débat ye transition dɛmɛbagaw de bɔra ka politiciens na gosi k'u ma foyi kɛ n'a ko politiciens ma foyi kɛ aw yɛrɛ tilara ka débat kɛ ni politiciens ka mɔgɔw ye a b'aw yɛrɛ de jalaki aw tɛ politicien ti jalaki Amidu Dunbiya ye Musa Mara ka mɔgɔ di Amidu Dunbiya ma kuma jugu foyi fɔ Mali armée ma ni kuranɛ cɛ a ma kuma jugu fɔ a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ de aw se ka débat kɛ fɔlɔ fɔma kun tɛ nin kuma ninnu fɔ fɔlɔ mais nka anw kun yɛrɛ ninnu ma de wallahi maa minnu kun bɛ transition contre la Boubou Mabel yɛrɛ b'a la Boubou ye filɛ ka nin kuma min fɔ est ce que Boubou bɛ se ka nin fɔ bi est ce que maliyɛn bɛ se k'i jɔ bi ko président fila de bɛ Mali kɔnɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ Asimi kɔnɔ k'a ka fanga bintɔla de don Asimi kun hakili sigilen don a ka fanga kɔnɔna na parce que généraux kun b'a bolo i n'a fɔ Ben le cerveau ninnu c'est à dire n ko danga de bɛ cɛ kɔ quoi
daga ka jugu goyi la ilaha illallah Assimi maka gobi ko wulmusoni bobi billahi taala de ba Assimi belle cerveau ni chokali kala toro alibura sara fefe bala be borala bet gera la be kodo ala ajeli maka goyi ko wulmusoni bobi hali Assimi goita ta ka naji kala ka filikere ma wulu ta dun hali soso ta kiya jeli maka gobi boy ni ga ko bana ibe katandi sino folo u kuma marsu ke ama Evelyn Jacques yɛrɛ ka marsia e ma bubu mabel yɛrɛ bolia bubu ma da dɔrɔn ma dɛ bubu ye kuma wɛrɛ fɔ bubu ko sorasiw an ka na sorasiw ka côté la bubu mabel kelen bɔra k'a fɔ ko sorasiw ye mɔgɔ 200 ni kɔ de faga walasa u ka fanga sɔrɔ wallahi bubu y'a fɔ o fana vidéo filɛ nin an je pense que au vidéo attendez une seconde là au vidéo kan ka sɔrɔ n bolo yan yɔrɔ la Voilà. Ko Assimi ni mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 50 ni joli ko Assimi nyo de fa ka sɔrɔ ka fanga sɔrɔ. Ayi ni fondo est-ce que ni malien fɛfɛ ni fɔ bi i bɛ taa kaso la parce que fanga dati bana de bɛɛ tɛgɛru la bi. Bon fɔlɔ ni kuma ninnu bɛ fɔ yɛrɛ Assimi bɛ yɛlɛ. Fɔlɔ ni ko ninnu fɔ dɔrɔn Assimi bɛ sigi ka pala ka yɛlɛ. Mais bi a ma ka go bi o. Hali mena ni kasera palais ko Assimba me bi a ja tigele me bi bo afleni donc a fo fomba nyana ibe sarane me munya toro fanga kana bi o drone du a mo site fanga in fe bi bet kerula donc débat jamana site ka ko débat tseka ke ayere bubu mabel avec a fefe reprocher ke mo ko to la no obe ka armée la goshi abe sorase munu yere kureta ka wo ko le mo ko fakadi e ko président fla de be dien pointé e ma mufo mais e ma ta kasola wula de parce que don fanga ku makadi e bi fanga mango yara biu folo mun kumbe ke sa teke bi de folo mo kumba hali mo ko be fe ka bo fanga contrôle Assimba fo ka utoi ko mo ko tuko e ma o ya munga politicien o tara pare la ko mo ko shite bo Assimi kerefe moko ko che moko te che o nyabala jama bora doro politicien ko ka boulevard la doro ko ay ko teke we di che la to en ko biton kulubalu yo bla doro ka bodoro ko ku fe ka coup d'état de ka Assimina ali wulu wo woncho abe ku ko be fe ka coup d'état de kula bet kera ko fanga ina bi laita lai e folo malien be ne a prévoir ne tate kuma chama ne a be prévoir la donc folo jama kuma me bi jama tseka bo parce que mo shita o febi na o dale mala ko mo be Assimi ko ay ta boulevard la ko mo ko bo ma shite bo mais munu ta Assimi fe nous tara boulevard la dongoro ba fa ne o défi lancé ou aya fo Abdou Nyang ni bubu mabela ko kata mo ko le boulevard la ban nous boray Amirou ka bo Amirou Bilama popularité mbe Amirou labi atawshila na Amirou bora bi ko moko ka ta boulevard la na ala chaba fa na Amirou ko kay bo ko Assimi nga fanga mai ni boulevard ma faka fuma tunya mogodi hali wulu tari jo mali boulevard la kay bo ko aba Assimi mogo bebo abe ka mogo magani marfa drodi sino mogo taw fe mogo do be kasra marfa yere fana betla ka tego la dondo la Moussa Traoré gena ka boy kuma ba o mawo ne be ko ala je meka yela o madiu sondro adobe malibla wole don ka fana akambe ciao